Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sen teliman ale kɛnɛ kan. Bingani wale min bɛ ta ka denmisɛnw kɔni sɛgɛrɛ sigida ani bɔlɔlɔ sanfɛ Mali kɔnɔ, o kama minisiri min ka baara bɛnnen don kiiriko ale kɔnɔna ma n'o bɛ tali kɛ Mamadu Kasongi, ale ye sariya kura dɔ bila sen kan ka bɛn kunun kari ma. Sariya min n'o bɛ kabini san 2024 kɔni o tɛmɛnen yaasa ka denmisɛnw kɔni ka olu lafasa ani k'u ka hakɛ kɔni k'u sigi u yɛrɛ ma. Dan bɛ se ka kɛ nin kɛwale cɛjugu in na cogoya min na Mali jamana kɔnɔ. Sibidi uti kalo tile 8 san 2026 min ye wuluwasigi maaw ye, olu ye san sɔrɔ jatigɛ wale maa caman kɔni kan ka o alaki min kɛra banbara maaw de ale woroduguyan fan fɛ. O kɛra sababu ye kunun kari uti kalo tile 9 san 2026 u ka maaba caman ni maa kofɔlen ninnu na o de bɔra baara la min kɛra a bɛ baara razellement fo ka se maaw ma. Sanfɛ kɛlɛ kɔni o senfɛ ani san dugu cɛ o bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 17 ɲɔgɔnna la. Laseli kɛra wuluwasigi maaw ka kumasigi fɛ n'o ye chef état major général des armées ye ka bɛn kunun kari ma. O b'an sɛnsɛn ka don jamana ale kɔkan kunnafoniw la. An bɛ taa Guinée minisiri ɲɛmaa kɔrɔ n'ale tun bɛ bɛrɛ la waati tɛmɛnenw na kunun kari uti kalo tile 9 san 2026 kunnafoni sɔrɔlenw la min ye Ibrahima Kasori Fofana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ni waati in na ale ka bilali kunfɔlɔ a bɛ o kɛnɛ kan. Kunnafoni sɔrɔlenw la min ye Ibrahima Kasori Fofana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ni waati in na a bɛ bilali kunfɔlɔ kɔni o la ka sabu kɛ a ka furakɛli kɔni o cogoyaw ye. A ka lafasabaga n'o ye Dina Sampili ale ye a laɲini ka kan ka taa fɛn min ye jamana wɛrɛ kɔni na ka taa a ka furakɛli kɔni ta o tɔ kɔni kɛ jamana wɛrɛ la walasa a ka kɛnɛyali o bɛ se ka sabati cogo min na a ka segin ka na a ka jamana kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla Algérie ni Niger ka jɛɲɔgɔnya ni bɛnkan sɛbɛn min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, bolodiɲɔgɔnma ani teriya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka o kolo don o kɛra sababu ye Algérie kɔni ale dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Niger ma kunun kari uti kalo tile 9 san 2026 lakanako kɔni o nasira fɛ. Hélicoptère ale ni fo ka taa se kɛlɛminɛ kɔni o caman ma yaasa ka dɔ fara Niger kɔni ka kɛlɛbolo kɔni kan cogoya min na hakilisigi ani basigi bɛ sɔrɔ cogoya min na Niger kurukara bɛɛ la. Maliba TV1 jabarani filɛbagaw, ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni sen telimanw na an ye min sɔrɔ ka di aw ma ka bɛn bi tɛnɛ ma uti kalo tile 10 san 2026 ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.